Sénégal jamana la an b'a kalama k'a fɔ Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ale ni a ka faranka kulu ni o ye majorité ye u ye a yamaruya k'a fɔ ko Sénégal jamana kalafili a bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ nka an y'a ye k'a fɔ kunun Sénégal ka kubedaba ni o ye cour constitutionnelle ale y'a yamaruya k'a fɔ ko nin waleya in ko a bɛ jamana ka sigikan ni o ye constitution ye k'a sɔsɔ o wagati kelen fɛnɛ na kunun Burkina Faso Mali Burkina Faso Niger u ka cidenw ye ɲɔgɔn ye Burkina Faso yasa u bɛ se ka faranka jamana dɔ sigi a bɛ fɔ min ma ko confédération malidenw hakilila ye mun de ye nin koya in na ni tɔgɔ ye Batoma ye min ye Sénégali jamana ta ye Macky Sall ka ni élection reporteli in k'a fɔ ko a b'a bila wagati wɛrɛ la ne kɔni fɛ sariya sɔsɔ de don parce que déjà u ka sariya sunba n'o y'u ka constitution ye o ma jɛn n'a ye komi no min man kan tɛ ka kɛ a k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ la u bɛ se ka u ka fɛn kɛ a dati la cogo min na n'o ye nin kalo tile 25 ye u mɔgɔ saba do u tun bɛ tuba dɔ la u bɔr'o la sisan nɔ u ko ko u yɛrɛ saba u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana belebeleba kelen mais n'u sera u ka baara kɛcogo la ko n'a ɲana yɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka fara u kan u bɛ se ka bonya donc u ka tɔgɔdiya bɛ se ka sɔrɔ o la. Se ka ɲɛ cogo di ani a bɛ se ka tiɲɛ cogo di. hali n'u kɛra u saba ye a tɛna kɛ hakilina ɲuman ye mais n'u y'a essayer ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ wɛrɛw fara u kan ka mɔgɔ o kɔni bɛ kɛ hakilina ɲɛnɛma ye ne fɛ. Ne tɔgɔ ye Aïssata Sega Darabo ye. Ne ye écoleden Institut national de la jeunesse et des sports la INGS. Waleya min bɛ Sénégal e hakilila ye mun de y'a koɲa la. Tiɲɛ na ne hakilila ye min ye Sénégal ko in kan élection ka kɛ président kura ka sigi fɔra mɔgɔ si tɛ loi sanfɛ mɔgɔ man kan tɛ ka loi fɛnɛ violer i ka propre intérêt kama. Balamusa Keyita ne bɛ weleli kɛ ka bɔ Mali la n ye sanfɛ kalan kɛ sariya kalan k'a dɔn k'a fɔ Sénégal lahalaya bɛ cogo min na dɔ ka fara waati kan kalata tuma selen nin tɛ ko ɲuman ye bɛɛ fanga min n'an b'a fɔ ma ko démocratie nin bɛ ngɛrɛngɛ de don o la o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président Macky Sall ye a kan k'a lajɛ ka sigi ka fɔ kɛ walasa kalata ka se ka kɛ cogo min na barisabula ko in daminɛ ni bi cɛ a kɔlɔlɔ cayara kojugu confédération ko in n'o ye jama ka fara ɲɔgɔn kan Mali Burkina ani Niger o ye ko ɲumanba de barisabula a bɛ yɛrɛta ko fɔ barisabula a bɛ ko caman ko fɔ u yɛrɛ k'u tɛgɛlen ka bɔ CEDEAO la ni ka kɛ u damana jamana ye n'o ye AES ye o ye ko ye min ka ɲi kosɛbɛ n'a bɛ n'a to don n'a nataw la ni jamana ninnu ka nafasɔrɔ siraw u bɛ se ka o don ba la warisɔrɔko sira fɛ u bɛ se ka o don ba la taali ni nali n'o ye infrastructure ye u bɛ se ka o don ba la ani kɛnɛya ni lakana ni fɛnw caman bɛ u ko la jamana saba in mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ.